Senegali jamana ɲama Bassirou Diomaye Faye ale bɔlen kɔ Mali la mai kalo tɛmɛnen a ka premier ministre n'o ye Ousmane Sonko ye kunun tɛnɛn ale kɔni tun bɛ heure damadɔ taamana Mali kɔnɔ yan a jiginnen ka bɔ pankuru kɔnɔna la Mali premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye o de y'a bisimila n'o ye baaraw kɛ sani u k'u senfa ka se Kuluba min ani cɛmancɛ fanga ɲamaba n'o ye colonel Assimi Goïta ye u ye ɲɔgɔn ye u ka kumaw a bolila fɛn minnu kan o ye Mali yɛrɛ ani CEDEAO cɛla gɛlɛyaw u ka kumaw bolilo kan Ousmane Sonko an k'ale lamɛn a bɛ mun fɔ ka ɲɛsin o ma. L'embargo qui a été fait sur le Mali. An ka jamana kɔni an bɛ mun fɔ o de ye ka fɔ ɲangini minnu kɔni tun taara ka bin Mali kan a wagati la o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ fanga sinamatɔnya la an tun ye a kɔn wa bi fana an bɛ o kɔn o la sa an bɛ mun kɛ o de ye ka fɔ don n'a nataw la minnu kɛra ka tɛmɛ olu ɲɔgɔn u kana kɛ bilen cogo min na ni jamana ninnu u bɛ se ka kɛ balimamaw ye u bɛ se ka kɛ sinjimaw ye. Ou alors lui imposer des sanctions de cette nature. Juillet kalo tɛmɛnen mun ye CEDEAO kɔni ye ale kɔni ye Senegal jamana ani Togo jamana k'olu sɔndi cogo min na olu ka se ka kɛ kumakɛla ye AES ani CEDEAO u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ yen o ka cɛ ka bɔ yen Ousmane Sonko ale ka nin taama in senfɛ sa a kumana walasa nin gɛlɛya ninnu u bɛ ta ka bɔ yen cogo min na. N'an y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ tubabu jamanaw olu ye kɛlɛ belebelew ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ n'an k'olu ma ko guerre mondiale mais o bɛɛ kɔfɛ u tilala ka sigi ka kuma o de y'a to an ka gɛlɛyaw a mana kɛ cogo cogo an ka ɲɛ da an ka cɛkɔrɔbaw maa minnu tɛmɛna an ɲɛ olu ye sigi ka fɔ kɛ cogo min na ka se ka Mali yɛrɛ ka o kɛ empire ye ka o bonya o bɔra sigi ka fɔ o de kɔnɔna la o de y'a to sa an bɛ mun fɔ o de ye jamana bɛɛ lajɛlen u ka jɛ u ka sigi ka kuma cogo min na ni gɛlɛya ninnu u bɛ cɛ ka bɔ yen u bɛ badenya ani sinjiya u bɛ segin ka na u ni ɲɔgɔn cɛ. Ousmane Sonko ale ka nin tagama in na Mali la cikan tun b'a bolo mun ye Diomaye Faye ka cikan ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲama ma ani malidenw bɛɛ lajɛlen ma tinzawatɛ nin kɛlɛ la maliden minnu ni tora o la n'o ye finitigilakaw ye walasa Ala a ka olu dayɔrɔ ka sumaya. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.